kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuran fili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a damaja mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxi bolila don k'a to mɔbili bolila a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDM SA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana na nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDM SA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛ walew ko fɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36077 la walima agence EDM SA muga cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ye ka ɲɛfɔli kɛ ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan a bɛ se ka ta gestion clientèle kan a bɛ se ka ta gestion de la paix kan o n'a ɲɔgɔnna caman missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP bati d'u ma ka tila ka ordre de mission officiel dilan ka d'u ma formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara trésor paye fɛ trésor paye ye falandɛrɛ dayɛlɛlen ye jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la trésor paye bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ o musaka ninnu saralen a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka min bɔ i y'a bɔ kun min na QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officiel nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. An filɛbaaw ni an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn minnu sigilen don an na Mali kɔnɔ Mali kɔ ka diɲɛ fan 14 aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma bi denmisɛnnin minnu kɛlen don ka t'u yɛrɛ don sanuko la fala ye an bɛna dɔ fɔ o kuma kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Keɲeba marabolo ta o kɛlen don damatɛmɛ ye kosɛbɛ nin waati laban ninnu na Mali États-Unis Mali sɛbɛnkura bɔra ka fɛɛrɛ dɔ kɛ ka ɲɛfɔli kɛ Mali tun ye bataki min bɔ ka se ka o latile Ablaye Diop ale ye bataki dɔ ci an ma min ye Tamuzak maaw ye n'o o ye Burudanamaw ka jɛkulu faralen ɲɔgɔn kan olu ye lajɛ belebeleba kɛ Tumutukaw fɛ yen an ka sara fanba o ye Coupe d'Afrique ye fala ye ko min ye délégation ye u caman taara seli ɲɔgɔn fɛ kunungo Misiri la Marokokaw fɛ yen Mali ale farikolo ɲɛnajɛkɛlaw kibaruya dilaw u ni Burkina ta olu fana ye ɲɔgɔn sɔrɔ ko AES ka farikolo ɲɛnajɛ k'a kɛra funufununko fisara dɛ Coupe d'Afrique yɛrɛ sa ŋanaw ka kɛnɛ lisi dɔ bɔra fala ye mulantana minnu kɛra ɲɛnɛma ye dolacila 11 an ka maa tɔgɔ t'a la dɛ k'a sɔrɔ an bɛ 16e de finale la nka 8e de finale la nka an ka mɔgɔ tɔgɔ t'a la dɛ fala ye ayiwa a bɛ faamu parce que an fana an sen man di kosɛbɛ o an sen man di kosɛbɛ tuma caman an ka ɲɛfɛmɔgɔ de bɛ jɔ a jɔyɔrɔ ninnu sɔrɔ ka caya nka an sen man di kosɛbɛ nin wagati in na nin y'an ka kuma la kumabaw ye an bɛna mun woloma u ye sɔɔni sisan a bɛ se ka faamuya cogo min na
fala ye an b'a fɛ ka bilasirali kɛ tilegan in na ka ɲɛmaaw tulo la sɔmi ka sigida maaw fana ka se ka lafiya dɔɔni di u ma u ka sigidaw la. Fala ye sanu bɛ bɔ yɔrɔ o yɔrɔ Mali jamana kɔnɔ bi ko dɔ bɛ sen n'a ye a kɛlen don kamanagan ye. Fɔlɔ an tun bɛ min mɛn ko tɔnbolomaw. Tɔnbolomaw ye mun ye? O ye marabolo kɔnɔna na maa minnu sigilen don n'olu sigilen don ka jateminɛ kɛ u ka nafa ye jumɛn ye sanuko la u ka dugu kɔnɔna na fala ye yaasa ka se ka hakɛw sigi sen kan. An bɔr'o la an ye dɔwɛrɛ mɛn ko fédération n t'a dɔn jumɛn olu fana tun ye jɛkulu ye u bolofara tun bɛ dugu kɔnɔna na ka se ka sanubɔyɔrɔw ni sanukɛyɔrɔw k'olu bɛɛ lajɛlen sigi sen kan ka lakɔlɔsili kɛ. Jɛkulu min yɛrɛ bɛ yen n'o ye fasodenw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen tɔgɔla jɛkulu ye ni a bɛ fɔ o ma sa ko chambre des mines o fana baarakɛlaw bɛ yen. Nin bɛɛ kɛrɛfɛ fasoba Maliba jamanaba in fala ye ale cakɛlaw fana bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen cɛma. Sanuko ɲɛmaaw u ye wulikajɔ kɛ ko yaasa an ka se ka jamana ka se k'a ka hakɛw sɔrɔ a la fala ye. U ye jateminɛ kɛ u ye sinsinni kɛ o ye ka ɲɛsin maaw ma maa minnu n'an bɛ se k'a fɔ olu labɛnni cakɛda bɛ olu bolo u ka hakɛw dɔɔni u ka sɛbɛnw dɔɔni nka jama fanba min bɛ yen bi ni o jateminɛlen tɛ n'o ko tɛ se ka sigi sen kelen kan n'o ko tɛ se ka ɲɛnabɔ denmisɛnninlakaw a na kɛ min ye aw ka CNJ bureau ninnu ye fala ye olu ye taafan kura sɔrɔ u yɛrɛ la Mali marabolo dɔw kɔnɔna na. Bi n'i yɛrɛ fɔra k'i ye CNJ bureau maa ye o kɛlen don ka fanga di dɔw ma bi an ka marabolo n'an ka sigidaw la ni ɲɛmaaw ma wuli ka jɔ kɛ ka CNJ sɛbɛnw ɲɛfɔ ka taa sigidalamaw la kuma ka ɲɛfɔli kɛ u ye fala ye a tɔnden kɔrɔlen fara kura ka bi u kɛlen don ka min sigi an ka sanubɔ duguw kɔnɔna na a baara ka cɛ ka jugu dɛ. A bɛ komi sisan olu de ta ye dugu ye u ta ye fɛnw bɛɛ lajɛlen min ka d'u ye u b'a kɛ foyi tɛ bɔ a la. Munna an bɛ misali ta Keɲeba mara ka bi fala ye. Keɲebakaw fɛ yen a fɔra mɔgɔ ma ko denmisɛnnin jɛkulu u bɛ marabolo kɔnɔna na cercle kɔnɔna na dugu o dugu la commune o commune na olu de lamɛnlen don olu de bɛ kow sigi sen kan olu de bɛ dantigɛliw kɛ. A kuma nasuru ye mun ye fala ye maa dɔw sɔrɔla a ko la sefa wari $128,000 u y'o di dugukolo la dɔw ma k'u ka taa sanu bɔ a kan. Faso t'a kalama faso ka foyi t'a la maire da t'a la préfet da t'a la sous-préfet da t'a la wa olu fana kɔkɔrɔma donnen don ka denmisɛnnin jɛkulu fɛ sabula musaka min bɛ sɔrɔ u bolo a darawuli ka bon. Sifinnakaw ka tɔn maakɔrɔ fara maakuraw kan bi fala ye u kɛlen ka sunɔgɔ tigɛ ka bɔ bɛɛ ɲɛna ni marabolo ninnu kɔnɔ. Maires bɛ siraw ɲɛ dugutigiw bɛ siraw ɲɛ kabilatigiw bɛ siraw ɲɛ préfets bɛ siraw ɲɛ sɛbɛw bɛ siraw ɲɛ sabula ni n'u tura ɲɔgɔn na fala ye u kɔsɛbɛnnen don mɔgɔw la Bamakɔ yan u b'a fɔ ma ko fangabatigiw. An b'a ɲini Asimi n'a ka maaw fɛ fala ye u ye sɛgɛsɛgɛli min kɛ ka se sanubɔla jɛkulubaw ma u ka sɛgɛsɛgɛli ɲɔgɔn sigi an ka sanubɔ duguw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na yan'a ko ka taa kɛ fɛn ye. Sabula mun y'a ko juguma yɔrɔ ye bi fala ye bɛɛ b'i ta fɔ bɔlɔlɔ sanfɛ nka jumɛn ye tiɲɛ ye. N'i ye maires lamɛn olu b'u ta f'i ɲɛna i b'a fɔ ko olu ye tiɲɛ ye. N'i ye denmisɛnnin ninnu lamɛn olu b'u ta f'i ye. Préfets sous-préfets mara yɛrɛ kalifalen don maa mun na fala ye olu tɛ se ka kuma denmisɛnnin ninnu fɛ yɛrɛ sabula bɛɛ bɛ siran k'u sɛmɛyɔrɔ ka ɲi maaw la Bamakɔ. N'a ko tora ten o tuma jɔn ta ye dugukolo ye jɔn ta ye jamana ye. Nin waleya in bɛ sen na bi fala ye a denmisɛnnin jɛkuluw donnen don fɛn bɛɛ de la sɔrɔ sira bɛɛ maa min bɛ se ka dugukolo tigɛ k'a di maa ma ka tila ka taa maaw ka baara lajɔ olu yɛrɛ b'u dɔw bɛ kaso la a ko la bi u b'olu kelen tila tuguni kɔfɛmaaw kɛlen ka wuli ka jɔ kɛ bi fala ye ka ɲɛsin marabolo ɲɛmɔgɔw ma k'olu kɛ ko olu n'a fɔ olu de ye ko in yɛrɛ jugumayɔrɔ ye wa a bɛɛ ka fisa min ye f'a ka fɔ ko e nana sisan e ye maakura ye sigida kɔnɔna na fala ye e ta fila ni cɛtigɛ. Ne bɛ k'an yɛrɛ ɲininka n'o y'a sɔrɔ CNJ a sigikun ye nin de ye walima n'o y'a sɔrɔ jamana kɛlen don ka yamaruya dɔ di denmisɛnnin dɔw ma Mali fan dɔw fɛ olu ka dugukolo di mɔgɔw ma u k'a feere u k'a tɔnɔmada ka sanu bɔ a la walima ni sanubɔlaw yɛrɛ ye degun sɔrɔ fala ya kuma dɔ la a Chinois u bɛ tila k'olu mɔgɔ kelenw de wele tuguni
k'ulu denmisɛnninw de wele k'u ɲininka a ka mɔgɔw kɛlen don k'an bali baara la yɔrɔ caman na. N ye Keɲeba ta fɔ Fala ye, Yanfoyila mara ta ka jugu bi dɛ. Maninkala kɔnɔna fana ka jugu bi kosɛbɛ. An b'a ɲini ɲɛmaaw fɛ. Audit kɛra ko ka se ka sanuko sigi sen kelen kan. Nka min bɛ sen na bi, o ye olu yɛrɛ ye danaya da maa minnu kan k'u ye maire ye Fala ye. U ye danaya da maa minnu kan k'u ye préfet ye. U ye danaya da maa minnu kan k'u ye juge ye. Denmisɛnnin ninnu ka sira tɛ nin si la. Min ka d'u ye u b'a kɛ, wa hɛrɛ bɛ ka si, hɛrɛ bɛ ka tile. An bɛ fɛ k'a dɔn, ɲɛmaaw bɛ fɛ ka bɛna fɛɛrɛ jumɛn sigi ka ɲɛsin nin ko in ma, yan'a ka taa kɛ ko ye, an ka taa sigi kɛnɛ kan ko n'an kun y'a dɔn. Fala ye kɔsa in na sanu binna yɔrɔ dɔ la, Bilalakotokaw fɛ yen, Dabiya mara la, kamalen dɔ wulila ka t'o yɔrɔ tigɛ k'o di maa dɔw ma k'olu ka sanu bɔ o la. Faleya mairie, chargé des affaires, ale ye interdiction kɛ kabini utu kalo. Denmisɛnninw wulen don k'u jɔ ko f'u ka dugukolo di maaw ma ye Fala ye. Nin waati in yɛrɛ la bi, a ko yɛrɛ gɛlɛyalen don tellement fo fanga yɛrɛ maaw yɛrɛ siranna. Dɔw ye sɛgɛsɛgɛli kɛ, nka u tɛ se ka kuma sabula u yɛrɛ siranna u jɔyɔrɔ ye Fala ye. Ka ŋɔni bɔ bɛɛ sen na, an b'a ɲini ɲɛmaaw fɛ u ka wuli ka jɔ kɛ, yanni nin ko fana ka taa kɛ ko wɛrɛ. Sabula n'i ye ko mɛn ne ye Fala ye, kojugu mɛn ne ye ka mɛn, sɔrɔ dɔ de bɛ a kɔnɔna na min tɛ ɲɛfɔ mɔgɔw ye. A ma daminɛ bi o. Mun y'a to a sinsinna k'a dili don k'a kɛ i n'a fɔ tabiya. N'o tɛ e ta tɛ dugukolo ye, e tɛ maire ye, i tɛ préfet ye, i ma yamaruya, i tɛ sanu baarakɛla minisiriso ka maa si ye. E de bɛ damanda wariw minɛ, e de bɛ sugu wariw minɛ, e de b'a fɔ Sinoiw ɲɛna a ye na an b'a sigiyɔrɔ d'aw ma, aw de bɛ taa n'u ye yɔrɔw la, aw de bɛ yɔrɔ yir'u la, aw de n'u b'a tɛrɛmɛ. N'o ko fana kɛra ni maa min wulila k'i da don o la Fala ye, maaw de bɛ wele Bamakɔ yan, maaw de bɛ wele sanfɛlaw la ka se ka kuma kɛ, ka olu tigiw fana ja tigɛ yaasa a baara bɛ se ka sen sɔrɔ cogo min. Gouvernement hakilila k'a fɔ a ye maa minnu bila ka taa k'olu y'aw ka marabolo ɲɛmaaw ye, a ye se u ma k'o ɲininka. An bɛ ka mun fɔ, o y'a kunna n'a ye, o tɛ foyi y'a a la. Ne kɔni b'a dɔn maa min kelen sifin, e bɛ se ka 128 sɔrɔ dugukolo feere la. Ha, maire kɔni jɔra ko e tɛ maire tɛ foyi ye kɔrɔ o la o. O warimuguba b'e bolo, e b'o sɔrɔ kuma bɛɛ, e bɛ sɛbɛ baara ta, i bɛ sɛbɛ kɛ, i tɛ sɛbɛ kɛ o. Fala ye Yanfoyila mara fana na, sanubɔyɔrɔ minnu sigilen don yen, olu kɔni ta kɛlen don ka taa maaw ka forow, maaw ka kungow, maaw ka jibɔ siraw, ka t'olu de daraki u la. Kɔlɔnjɛba, Kajolo, Miseni, k'a daminɛ nin yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na degun bɛ maaw kan. Wa dugudenw wulila k'u jɔ ka dɛsɛ ko yamaruya b'a tigiw bolo Fala ye. An b'a ɲini ɲɛmaaw fɛ k'olu fana k'o sɛgɛsɛgɛ. Parce que a ko bɛɛ lajɛlen fila bɛɛ lajɛlen bɛ taa ni ɲɔgɔn ye. Sanuko de don, a ko ma nɔgɔn. Nin ye an ka bilasirali ye, anw ta ye a kunna n'a ye Fala ye. A dugumana, an b'a ɲini faamaw fɛ ka wuli k'u jɔ. Bi jamana kalifalen don olu de la. U nakun ye ka bɛɛ bila ka sira ka tiɲɛ ka fɔ tiɲɛtigi ye, jotigi ka jo, jalakitigi ka jalaki. Lafiya bɛ se ka na sigidaw la cogo min, maa minnu bɛ n'u y'olu bila baara la, u bɛ se ka lafiya cogo min, u ka wuli k'u jɔ ka nin ko in kunbɛn yan'a ka taa k'a bolo dan. Dugutigi, ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo, e kunkolo a tɛ yen. Dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu. Dun wari t'a de. O kɔni kuma t'a la sa. E ka sama mɔnɛ to yen. I yɛrɛ ta. Sita, Sidi ka numéro filɛ nin ye. Wari ci. Wari sera. Allo, i ye wari sɔrɔ? O ɲɛna. Tiɲɛ yɛrɛ la, ko ni sama bɛ maa min ɲɛ, ko n komi t'i gosi. Ngonga. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta. A sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye. Dépôt ye fu ye, wari bɛ ci fu ni application ye. Wa bɔsara ye musaka fitinin ye. Sama mɔnɛ, ji ni courant bɛ sara n'a ye, crédit bɛ ta n'a ye, sanni feere bɛ kɛ n'a ye. Sama mɔnɛ, nin y'anw maliyɛnw ta ye. A y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da.
falai nya fi ɲɛna cogo min san 2025 a kɛra jija ni cɛsiri san ye Mali kɔnɔna na nka min ye san ye an ka yɛrɛma hɔrɔnyako kuma o cayara kɔnɔ lakanako kuma fana cayara seko ni dɔnko o kumaw fana kɛra kɔnɔ n'i ye san yɛrɛ ta k'a lajɛ kalo fɛ fo kana se décembre ma fala ye i b'a ye k'a fɔ janvier kalo tile 29 Mali ale ni CEDEAO maaw y'u kɔ don ɲɔgɔn na pewu Mali Burkina Niger AES u y'o sigi sen kan o waati kelen fana na tuguni u ye fɛɛrɛ bila sen kan yaasa ka se ka min ye passeport biométrique jamana saba in tɔgɔ la k'o bɛɛ lajɛlen k'o ɲɛfɔliw bɛɛ lajɛlen kɛ kabini janvier kalo tile 29 février kalo kɔnɔna na seko ni dɔnko hukumu kɔnɔna na maa minnu bɛ n'olu bɛ gafe sɛbɛn kɛ olu ka jɛrɛ 17nan o nana kɛ Mali kɔnɔ yan ka kɛ seko ni dɔnko ale sinsin b'a la bolofara belebeleba ye min ye jamana in yɛrɛ maa caman olu na nati ka se ka na kumaw fɔ ka se ka jateminɛw kɛ seko ni dɔnko kan mais kalo la Mali gouvernement ale y'a yira sa ko parti politique ko ka olu ka baara jɔ jamana in kɔnɔna na fala ye ko k'a ko lajɛ jiɲɛma jɔlen na fɛɛrɛ ni dabali bɛ se ka sigi sen kan cogo min na parti politique kuraw bɛ se ka sigi o y'a sɔrɔ fɔnkɔɲɔgɔnkɔ caman kɛra mars kalo kɔnɔna na fɔnkɔɲɔgɔnkɔ minnu n'olu dɔw kɛra mankan ye kosɛbɛ mais kalo yɛrɛ tile 3 Badalabugu palais de la culture la fala ye a ko gɛlɛyara ye kosɛbɛ juin kalo tile 3 Mali ale fɛɛrɛ kuraw sigi sen kan k'a yira sa k'a fɔ bɔlɔlɔ sira fɛ sa min ye subahana mansiw ye olu ka don ba la wariw sarali la faso ka cakɛdaw la min ye digitalisation ye polisiw douanelakaw ka taa se kɛnyɛrɛye baarakɛyɔrɔbaw belebelebaw ma fala ye min ye hali tribunal maaw ko ka olu bɛɛ lajɛlen ka musakaw sara ani ka sɛbɛnw kɛ fana maaw bɛ fɛn minnu sara u sɔngɔ ka sɛbɛn ka yira i la tɛrɛmɛli kana taa yala an ka baarakɛyɔrɔw la min ye san kalo 6 laban ye o ko kɔni utu kalo la Mali ye fɛɛrɛ sigi sen kan fɛɛrɛ min b'a to a yɛrɛ ka sɔrɔw a b'olu don ba la yaasa ka kɔkan dɛmɛw ka dɔbɔ o kosɛbɛ o hukumu de kɔnɔna na sa wulikajɔ caman kɛra ka fɛɛrɛ caman sigi sen kan jamanakuntigi ale yɛrɛ Mali kura ɲɛtaa sira ka bɛn san 2063 ma ka taabolo ni kuntilennaw kɛ o kɔnɔna na septembre kalo tile 3 fala ye Mali nana bi gɛlɛya kɔnɔ koyi nka gɛlɛya n'a ta bɛɛ tajiw olu nali gɛlɛyara bingaliw cayara min ye mars kalo septembre kalo tile 22 o ma bali Mali k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya san 65 ɲɛnajɛ kɛ boulevard de l'indépendance la maliden bɛɛ lajɛlen nisɔndiyara nin don nka k'a ta o la sa fo an filɛ yɔrɔ min na bi fala ye min ye tajiko gɛlɛya ye a kuma cayara sabula hali bi Bamakɔ kɔnɔna na min ye gasoil ye ale kɛlen don yebalinin ye maaw bɛ k'a ɲini su ani tile min y'an ka citernunw ye citernu bolilaw sotarama parantiw ka taa fara citernu yɛrɛ tigiw ka bɛɛ lajɛlen binna kamanagan kɔnɔna na nka gouvernement wulila k'i jɔ ka cɛsiri kɛ ka se ka lakana sigi sen kan citernu bɛ se ka don cogo min maa caman fatura jamanakuntigi ye hukumu kɔnɔna na ale ye bonyamasegi k'olu ye ka jɔnjɔn ta ka di u ma k'a yira k'a fɔ k'u ye baara min kɛ k'ale ɲɛna kosɛbɛ k'a ɲini u fɛ u k'u cɛsiri k'u jija octobre kalo tile 8 wolomasiri taba caman a yirala k'a fɔ ko olu bɔra Mali wolomasiri tabaw ka gun kan koyi kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamanakuntigi ale ye sɛbɛn bɛ ta k'a yira sa k'a fɔ ko olu kɔni bɔra la ko sabula u bɛna fangadaraki kɛ utu kalo ale tile 15 kɔnɔna na min ye décembre kalo ye sa fala ye seko ni dɔnko ale de ye niyɔrɔba ta koyi ani AES ale ka lajɛba filanan min daminɛna Bamakɔ kɔnɔ yan kabini décembre kalo tile 15 ka taa bila tile 23 la jamanakuntigi ka lajɛ min senfɛ min ye capitaine Ibrahim Traoré ka bɔ Burkinakaw fɛ AES jamana saba o ɲɛmaaya dira ale ma o waati kelen na min ye biennale ye ale tun bɛ ka fifa kosɛbɛ Tumutukaw fɛ Buguni wulila k'i jɔ ni bilisi niyɔrɔ sara ye ka jɔyila d'ale ka min ye Tumutu ye k'o kɛ k'a datugu décembre kalo tile 30 fala ye Bamakɔ ya tribunal kɔnɔna na n'o ye kiiri tribunal ye sɛgɛsɛgɛliw ni jateminɛw kɛra sa k'a yira k'a fɔ min ye sɔrasilakaw ka kiiri dɔw bɛ k'olu sigi sen kelen kan baaraw bɛ se ka kɛ cogo min nɔminɛliw ka se ka kɛ AES ani politiki ko ta nasira fɛ min ye AES kɔni ye sɛbɛn bɔ sa k'a yira k'a fɔ ale kɔni sen tɛna ye fiyewu min ye CEDEAO ka jɛɛrɛw la CEDEAO ka fɛn fɛn bɛ yen yɛlɛma fɛn bɛ CEDEAO kun kan k'i fosi ka bɔ a la pewu o kɛra ɲinansa in kɔnɔna na lakanako ta nasira fɛ sa AES y'a yɛrɛ tɔgɔla cɛkulu sigi sen kan jɛkulu min b'a to AES ale yɛrɛ bɛ se ka wuli ka jɔ k'a yɛrɛ ye k'a ka wolomasiri tabaw k'olu baaraw kɛ Mali ni Algérie tura ɲɔgɔn na fala ye ka sababuya kɛ drone ko ye décembre kalo la Mali tun ye min ye Algérie wele
cour international la justice kɛra ka k'a kana i ɲɛfɔ Algérie ko k'a tɛ taa bi a sɛbɛkɔrɔ tɛ a tɛ taa yɔrɔ si o ko kɔni kiiri tigilamɔgɔw ko k'olu tɛ se ka kuma fɔ o la tuguni tajiko gɛlɛya o ye Mali sɔrɔ sɛgɛn kosɛbɛ san in kɔnɔna na hali bi min ye Mali ye o degun bɛ a ka kosɛbɛ baara taabolo caman na kuranko ta na sira fɛ baloko ta na sira fɛ sɛnɛko ale ni fɛn caman bɛ yen bi olu gɛlɛyalen don farikolo ɲɛnajɛ la fala ye ko san 2025 k'a kɛra sɛgɛ min ye basketikɛlaw olu ka san ye koyi cɛw ni musow bɛɛ lajɛlen ye jɔyɔrɔ filanan sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya Côte d'Ivoirekaw fɛ yen ani Angolakaw fɛ yen ko k'u famana ka kɛ kosɛbɛ min y'a sɔrɔ musow kɔni olu delila ka jɔnjɔn in ta Senegalikaw fɛ san 2007 san nka min ye cɛw ye ni kun y'olu siɲɛ fɔlɔ ye u ka taa jɔnjɔn kɛnɛ kan n'o o ye finaliba ye ani Angola ye ɲɔgɔn u y'an dasi dɛ o kɔfɛ sa cɛsiri ni timinandiya k'o de kɛra kosɛbɛ ani wulikajɔ ka se ka min ye mara fan 14 lakana ka se ka sabati komi a bɛ se ka min fɔ ko malidenw jɔlen n'u ka jamana kɔrɔ bi wulikajɔ ni cɛsiri la hali n'a sɔrɔ yɛlɛmabaw bɛ sen na dunko juguya ni yuruguyurugu ta na sira fɛ fala ye nin ye dakuru ye damadɔ ye an sera ka min fɔ bi tilegan in na san 2025 ale ko bɛɛ minnu kɛra n'ala sɔnna ma waati wɛrɛ an na jira kura wɛrɛ olu sɛnɛ kan n'an bɔra yen wolomasiri tabaw ka ɲɛma ale ye bataki bɔ ka bi n'an y'o sɔrɔ diripa maaw ka bɔlɔlɔ sira fɛ ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo ka siganama 2 fala ye k'olu de minɛna hɛrɛma kɔnɔ sikasokaw fɛ yen janvier kalo tile fɔlɔ wolomasiri tabaw ka ɲɛma ko sa ko maa siganama 2 min minɛna armée ka wulikajɔ senfɛ fala ye dugujukɔrɔ mugu de tun bɛ u bolo n'an b'a fɔ ma ko explosif maa minnu sa a yira k'a fɔ k'a kun ka ca kosɛbɛ min ye armée ye ale kɔni sera k'i bolo dɔw ka sa farakɔkaw olu fɛ yen siraba min bɛ yen n'a fɔ ma ko siraba 10 Sikaso ale yɛrɛ worodugu yan fan fɛ gendarmerie u dira olu ma u ka se ka baara kɛ maa ninnu minɛna yɔrɔ min na sa yirala k'a fɔ ko min ye dugujukɔrɔ mugu caman kɔni tun bɛ don a yɔrɔ fanfɛlaw la yen kosɛbɛ nka min ye armée ye ale sera ka t'i bolo da yɔrɔ belebeleba dɔ fana ka yɔrɔ in na yen o kɛra décembre kalo salen tile 27 baro kɛlɛtigiw ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo ka sa ko wulikajɔ ni cɛsiri bɛ sen na jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ wolomasiri tabaw fɛ basigi ni lafiya o bɛ se ka na cogo min na an ka jamana ale kɔnɔna na ko o y'u ka laɲini ye fala ye lamɛrikɛnw ka jamanakuntigi ale y'a yira sa k'a fɔ ko jamana damadɔ bɛ farafinna yan k'olu tɛna taa ale fɛ yen tuguni i n'a fɔ a tun bɛ kɛ cogo min na kɔrɔlen Mali ale tun ye papiye bɔ k'a yira min ye décembre kalo tile 30 ko ale fana sɛbɛkɔrɔ tɛ waati sɔrɔ min ye américain ti don yan nka min ye ko lawaleyali senfɛ fala ye ministre Job ko yɛlɛma donna baara la ka kɛ ni ko suguya ye jamanaden minnu bɛ yen bi n'olu sen kan ka bɔ nin ko in na ale ni américain minnu sen kan ka bɔ a ko la a donni n'an ka jamana kɔnɔ fala ye u y'o sɛgɛsɛgɛ k'o ko lajɛ k'o sigi sen kelen kan sisan min ye amérikika minnu bɛ yen n'olu bɛ baara la anw fɛ yan fasoba maliba in kɔnɔ fala ye n'o olu ye ambassade baarakɛla ye walima maa minnu bɛ yen n'olu bɛ baara kɛ ni sɛbɛnw b'u bolo ko olu kɔni sen tɛna ye gɛnni in na han wa min ye américain minnu fana bɛ yen ni Mali visa b'u bolo n'a ma ban fɔlɔ olu fana sen tɛna ye gɛnni in na o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sa maa minnu bɛ yen ni olu ye amérikika ye n'o u ye farikolo ɲɛnajɛkɛla ye walima n'o y'a sɔrɔ o ye jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ baarakɛla ye olu donni ni u bɔli ko gɛrɛntɛ tɛna y'o la sabula diɲɛ sariyaw olu labatoli y'o ye nka nin kɔfɛ sa min ye baara ye u ko k'u bɛna jateminɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ yɛlɛma o yɛlɛma mana na don ko in kɛcogo la Abdoulaye Diop ko u n'o fɔ maaw ye bɛɛ lajɛlen bɛ se ka o faamuya cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali jamanadenw bɛ se k'o faamuya cogo min na fala an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na n'an ka jamana kɔnɔna na kibaruya damadɔ minnu bɛ yen k'olu fana di. Aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client aw bɛ kunungo juma bato kɛra Mali jamana fan caman fɛ
ka kɛ ni nanzara kalo n'o ye nanzara san juma fɔlɔ ye min ye dugawu donw ye misiri kɔnɔnaw la juma kɛnɛw kan i n'a fɔ Usumani Seku Madani Hayidara kun y'a ɲɛɲini cogo min baara ale kɛra jamana bɛ se ka basigi cogo min nka min ye Masinakaw fɛ yen olu ye kuranɛ kalan yɛrɛ de kɛ ko fala ye laadalamaw diinɛmaw kafotigiw ale ni kamalenkuntigiw ni musokuntigiw Masina bɛɛ lajɛlen nana sa ko yaasa bɛɛ ni kelenya cɛfɔ ni kanbɛn o ka kɛ kow camancɛla zen laadalaw bɛ baaraw kɛ cogo min na o ka sɔn olu ma min ye alimamiw ye olu ni dugutigiw u y'o laɲini bɛɛ lajɛlen fɛ n'an bɔra yen an bɛ taa bankasikaw fɛ yen bankasikaw y'a yira sa k'a fɔ ko san 2025 min bannen filɛ nin ye fala ye k'o kɛra lafiya ye olu ma ka tɛmɛ san tɔw kan ko ye n'o y'a sɔrɔ dugu caman cira dugu caman jenina degun kɔni tun bɛ yen nka nin waati in na o fisara kosɛbɛ min ye gɛlɛya min kɔni bɛ yen k'o ye nafoloko gɛlɛya ye o ye sɔrɔko gɛlɛya ye wa k'o kɛlen don ka ko caman maaw sɛgɛn kosɛbɛ tajiko min nana fara a kan k'o ye na kɛ a tɔ bɛɛ lajɛlen na min ye seko ni dɔnko ta na sira fɛ sa bankasikaw y'a yira sa k'a fɔ ko min ye ɲɛbila baara min kɛra biennale la u sera ka t'o la kɛrɛnkɛrɛnnenya tumutu labɛn na u taar'o la baɲangara fɛ yen dugu yɛrɛ fana sera ka i sen don ko caman na min ye u ka dɔgɔfiyɛbaw ye olu sera ka sigi siɲɛ 3 n'o ye dɔgɔfiyɛba min bɛ sigi u ka dugu kɔnɔna na baarita min bɛ kɛ sa o sa ani sokurusi olu bɛɛ lajɛlen kun famana ka kɛ dugu in kɔnɔna na olu sera ka kɛ u y'a yira sa ko min ye bankasi kɔni ye a kɔni b'a dɔn k'a fɔ halisa siraw kɔni ma lakana i n'a fɔ u sago nka baara min bɛ sen na o kɛra ka ɲɛ san 2025 kɔnɔ ka tɛmɛ san tɔ tɛmɛnenw kan an sɔngokaw fɛ yen dɔgɔkun 3 kurandanya kɔfɛ u y'a yira sa ko janvier kalo tile fɔlɔ k'olu ye kuran sɔrɔ fala ye min ye lafiya nana koyi anw jɛgɛ feerelaw an jɛgɛ mɔnaw sabula an sɔngo ale yɛrɛ ye jɛgɛ faaba ye tayɛriw ni sudɛriw fini feerelaw ale ni nafɛn feerelaw fala ye an bɛɛ lajɛlen ko alihamudulilayi kuran naliko ɲuman in na sisan dugawu de bɛ ka kɛ sa taji kana ban fiyewu min ye kuran ye ale ka to ye kuda ye kulukorokaw fɛ yen sifin wulila k'u jɔ yaasa tilema min natɔ filɛ nin ye u bɛ se k'o kunbɛn cogo min na jiko gɛlɛya kana kɛ kulukoro o la sa u ka kin min bɛ yen n'o ye plateau ye o denmisɛnw farala ɲɔgɔn kan k'u bolo fara ɲɔgɔn kan ka musaka di sefa wari 100 ani 60 a n'a kunkanfɛn u y'o sɔrɔ sa min ye u ka jibondo min bɛ yen n'o ye sato ye k'o larawulili baaraw kɛ sato in yɛrɛ ale bɛ arajo IDFM kɛrɛfɛla la u y'a yira sa k'a fɔ ko musaka in kɔni bɔra bɛɛ lajɛlen ka dɔrɔmɛ ani baɲumankɛw o de farala ɲɔgɔn kan baara kɔni sa n'o ye ka sato in dilan o bɛ daminɛ daminɛna alamisa san 2026 dugutigiw ale n'a ka conseil olu ka yamaruya kɔnɔna na ko ka foli kɛ sifinnakaw ye u ye nin wulikajɔ ni hakilina ɲuman min sɔrɔ nin ye u ka se ka dugu k'ale dɛmɛ baara la kosɛbɛ ko o ɲɛna fala ye jamon siman n'o ye gɔngɔnterikaw ye bafulabekaw fɛ yen u ka baarakɛlaw lafiyara sabula min ye siman bɔyɔrɔ in ye ale ɲɛmaaw tun y'a yira sa k'u bɛna maaw gɛn ka bɔ baara la o hukumu kɔnɔna na sa inspecteur de travail maaw olu bɔra kayikaw fɛ yen ka na u ɲɛ da baara kan min ye carrière ye n'o yɛrɛ bɛ kari ka kɛ siman ye o bɛ yen masinw olu wulilen don u bɛ yen baarakɛlaw fana bɛ yen foyi tɛ yen min dɛsɛ bɛ baarakɛyɔrɔ in na fala ye min ye lisansima in ye ko a tɛ se ka kɛ cogoya si la inspecteur ka ciden min taara a y'a da dugudenw baarakɛlaw tulo kan k'u ko hakilila tigɛ gɔngɔnteri siman a tɛ se ka lajɔ sabula fɛn fɛn bɛ yen n'u mago b'o la bɛɛ lajɛlen b'u bolo nka min ye maa minnu ta ye siman bɔrɛ in ye fala ye olu tun y'a yira sa k'a fɔ ko n'u ma nin kɛ ko sɔrɔ tɛ labɔli kɛ ko sabula ko min ye gɛlɛya min kɛra n'o ye bamaji wale ɲɔgɔnwale ye bingali min kɛ juillet kalo tile 20 juillet kalo san 2025 kɔnɔna na k'o ye kɔlɔlɔba wuli u ka ko la nka a taara ye kɛnɛ kan k'a fɔ masi ma tiɲɛ mina ma tiɲɛ nka tajiko gɛlɛya kɔni o bɛ yen kosɛbɛ nin waati in na i n'a fɔ inspection maaw olu taara kɛnɛ kan ka t'u ɲɛda ko kan cogo min na maliden minnu bɛ faransi n'u bɛ passeport wari sara fala ye BMS maaw ko k'u hakili latigɛ ko waleya min kɛra dɔgɔkun tɛmɛnen u k'a faamu k'a dɔn k'a fɔ dɔrɔn baara n'a kɛcogo don hakɛto ɲini k'o kɛ BMS ale ka client bɛɛ lajɛlen fɛ faransi kɔnɔna na ko n'ala sɔnna ma fɛɛrɛ ni dabaliw tigɛlen don sen kan u ka bolofara 2 min bɛ faransi kɔnɔna na u na baara kɛ sa fo nɛgɛ kanɲɛ 19 maa bɛ yen n'i b'a fɛ ka t'i ka visa ani ka passeport papier wari sara fala ye i ka se k'a kɛ nka yanni ka taa o la i bɛ taa rendez-vous ta consulat la sɛbɛn minnu bɛ yen n'o bɛ yamaruya ka se ka wari in sara i ka se ka olu bɛɛ lajɛlen kɛ BMS France ko sa ko a kɔni bɛ min ɲini u fɛ fana u k'o faamuya k'a fɔ min nana wari sara maa wɛrɛ ye k'a sɔrɔ i ka dukɔnɔ maa tɛ i den tɛ i somaa tɛ k'o bɛ gɛlɛya kosɛbɛ ko sabula min ye baara kɛcogo ɲuman ye ani sara kɛcogo ɲuman
u bɛ hakɛto ɲini kɛ maaw fɛ o faamuyali ko la sabula minnu bɛ bɔ du kelen kɔnɔ olu bɛ se ka kɛ nka kana maa wɛrɛ ta sara o bɛ sɔn ka gɛlɛya kosɛbɛ BMS France ko sa k'a bɛ faamuyali ko ɲuman ɲini a ka client bɛɛ lajɛlen fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya minnu bɛ nin waati in na France kɔnɔna na n'u b'a fɛ ka taa u ka passeport olu wari sara BMS kɔnɔna na bɛɛ ni kelenya cɛfɔ ni kan bɛ o hukumu kɔnɔna na Tamuzok n'o o ye burudamaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu belebeleba ye n'a ɲɛmaaya bɛ anw yɛrɛ ka minisiri bolo Alhamdu Agi Iliya ni ale ni Bera Bisu minnu bɛ Tɔnbukutukaw fɛ Fala ye olu jɛra ka kabaro ɲɔgɔn na i ka yɔrɔ la han Flamme de la paix i yɛrɛ ka kuma ko sugu fankelen tɛ sugu ye Fala ye o kɛnɛba in kan ye u ye bɛɛ lajɛlen wele ka nkamu gosi duguden fɛn fɛn bɛ yen n'i bɛ Tumutu janvier kalo tile fɔlɔ an bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen Bera Bisu olu tun ye layidu ta k'a yira sa k'a fɔ k'olu na fara ɲɔgɔn kan kɛ n'o ye arabu bolofara dɔw ye yaasa k'aw cɛsiri bɛɛ ni kelenya ale sinsinni n'an ka jamana kɔnɔ cɛfɔ ni kanbɛn ko ɲɛmaaya tun bɛ maa min bolo général de corps d'armée Ismaël Wage ale ni ministre min bɛ kunnafonidiko kunna olu fila bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ yen Tumutu maa mafalo diinɛtigiw ni laadalatigiw bɛɛ lajɛlen cɛ ni muso ni denmisɛnnin maabakɔrɔ bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ Flamme de la paix kɛnɛ kan min ye don in yɛrɛ sigikun kun ye maa min ye sa sigira k'a bonya da maa min kɔrɔ sa o ye Alhamdu Agi Iliya ni ye jɛkulu min n'o ye Tamuzok ye bɛɛ ni kelenya cɛfɔ ni kan bɛ sigi la an ka jamana kɔnɔ ale ɲɛmaaba ye ale ye min ye Bera Bisu ye a y'a yirula k'a fɔ min ye baro in yɛrɛ sigiyɔrɔ ye Flamme de la paix k'o kɔrɔ tɛ gansan ye Tamuzok ɲɛmaa ka kuma kɔnɔ n'o ye Alhamdu Agi Iliya ni ye a ko nin ye waatiba de ye waati min ni Bera Bisu ye layidu min ta k'a yira sa ko bɛɛ ni kelenya k'u b'u bolo don o baara la an ka jamana kɔnɔ k'o de timɛlen filɛ nin ye k'a b'a dɔn nin hakilina in b'u la sabula u la faamuyalen don maa minnu n'o sigi ka fɔ ka di u ye tasibila o kɛra Bera Bisu ye u ka wulikajɔ ni cɛsiri la cɛfɔ ni kanbɛn na ka maaw labɛn sigidaw kɔnɔna na min ye u ka baara yɛrɛ kɛcogo ye u ye mun kɛ kabini diɲɛ bisimila ye fo bi ka maaw kala ɲɔgɔn na halisa k'u b'o o baara la Tamuzok ale yɛrɛ fana ka kuntilenna ye o ye bɛɛ ni kelenya cɛfɔ ni kanbɛn o la sa min ye Alhamdu Agi Iliya ni ye a sigira o kuma kan k'o danganamaya bɛɛ lajɛlen ye bolo ka di ɲɔgɔn ma cɛfɔ ni kanbɛn an k'an sinsin o kan yaasa an bɛ se ka ɲɔgɔn faamuya sigi bɛ diya cogo min général de corps d'armée Ismaël Wage ale min yɛrɛ kun ye ko in denfa ye a y'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn a ko fɛn o fɛn bɛ yen n'o bɛ na ni sigiɲɔgɔnya diya ye n'o bɛ na ni dugu sigi diya ye ale bɛ wuli ka jɔ kɛ ka tila ka o dilan ka ɲɛ kosɛbɛ kabilaw mana fara ɲɔgɔn kan ta o b'ale ka baara nɔgɔya a bolo kuma tɛ bi na jamana ɲɛsinnen don ko caman ma n'o ye basigibaliya ye k'o bɛ dɔ bɔ o la ko n'an bɛnna ka se ka sigi diya an ni ɲɔgɔn cɛ o b'a to sɔrɔ bɛ yakubaya maaw bɛ da ɲɔgɔn na min ye baaraw ye olu bɛ se ka kɛ bɛɛ ni kelenya o kɔnɔna na Mali yɛrɛ bɛ ka min ɲini bi n'o ye Mali basigilen ye Bera Bisu yɛrɛ ko sa Fala ye ko ni Ala sɔnna a ma ko an y'u dɔn ni min ye u na wuli ka jɔ kɛ ka cɛsiri kɛ k'u bolo fara ɲɔgɔn kan hali bi ka Mali ka dɔ fara ale kan min ye imigadiw ye olu fana ka jɛkulu min fana tun bɛ kɛnɛ kan ye n'o ye Tumutu bolofara ye o ɲɛmaaya kura fana sigili fana baaraw kɛra Alhamdu Agi Iliya ni ale ni min ye Ismaël Wage ɲɛna Bakun Kante ale fana tun bɛ ko in kɛnɛ kan o kɛra sababu ye sa olu fana k'a yira sa k'a fɔ ko olu kɔni n'olu ye imigadiw ye a n'a fara ɲɔgɔn kan jɛkulu tɔw bɛɛ lajɛlen kabini u ka tɔn sigira foyi t'olu da bɛn kelenya cɛfɔ ni kanbɛn dugudenw ni ɲɔgɔn cɛ wa u ye mun layidu ta fana u b'o layidu kurakuraya jamana ɲɛmaaw ɲɛna bi k'u na baara kɛ sa yaasa jamana bɛ se ka lafiya cogo min na CEDEAO ka nin tile senfɛ ale ni Bera Bisu k'a kɛra bɛn ni kelenya cɛfɔ ni kanbɛn ale don ye koyi Tamuzok ale fana y'a ka laadaw n'a ka taabolo n'a ka tabiyaw bɛɛ lajɛlen bɔ kɛnɛ kan ye bɛɛ ni kelenya bɛ se ka sinsin ni minɛn minna ye fɛɛrɛ fɛn fɛn sigilen don k'o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ minisiri ɲɛna yaasa baara bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min Tumutu ale kɔnɔna na min ye général Gamu ale yɛrɛ ye imigadi ye a fana tun bɛ jɛrɛ in kɛnɛ kan Fala ye e ko depuis Gamu taara Tumutu a segira fɔlɔ de e ko 32 janvier tɛna ale sɔrɔ 32 janvier tɛna ale sɔrɔ Tumutukaw fɛ a kɔni bɛ halisa an bɛ dugawu kɛ sa min ye baara minnu kɛra bɛɛ ni kelenya kɔnɔna na sabula nin kɔfɛ min ye Ismaël Wage mɔku kan min bɛ yen jɛkulu minnu bɛ yen n'olu bɛna marafa bila olu kan ka taa sigi kɛnɛ min kan a taari ɲɛ da o fana kan k'o ɲɛbila baaraw kɛ suba fana sigira Tumutukaw fɛ yen su min kɔnɔna na bonyamasegin kɛra maa caman ye u y'ale yɛrɛ ta ka kɛ Tumutu dugu maa ye o jɔnjɔn bɛɛ lajɛlen dira ani maa ye baara kɛ biennale kɔnɔna na bonyamasegin kɛra bɛɛ lajɛlen ye Radio Mali n'o ye ORTM bolofara n'o ye Idrissa Gulu Sisogo ye ale fana ye bonya sɔrɔ ko in kɛnɛ ka Fala ye an jatigi dɔ don
an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn an ye tile saba nin kɛ a b'an ka tilela fana bɔ dɛ an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn. O de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan, wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye. A ma da aw ma dɛ, sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan. Ni wari bonisi ye, awɔ, ni wari bonisi ye kɔni. Aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye, aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la. K'a daminɛ crédit la, abonnement télé, fo ka taa se courant ni ji sarali ma, aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la. N'a ka bonisi buguna dɔrɔn, aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye, walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen. Aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la, a k'a filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn. Ni sama mɔnɛ ye, aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama mɔnɛ, i yɛrɛ ta. Awɔ, i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye. Falaye an bɛ taa Coupe d'Afrique kɛnɛ kan ko 8e de finale min n'a bɛrɛ bɛnnen don tɔn fila bɛɛ ma, a fila bɛɛ bɛ se ka gagner k'o de ye Mali Tunisie ye. Mali Tunisie an n'u ka jɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ bi don ni Ala sɔnna ma nɛgɛ kanɲɛ 19 a bɛ kɛ Casablanca Mohamed 5 tɔgɔla ndolati kɛnɛ ale kan min ye 8e de finale ale match filanan don Senegal ni Sudan ta o kɔfɛ. Supporteru kɔni ko k'u labɛnnen don laadalaw b'an ka tɔn dɔ ni min ye baaraw bɛɛ lajɛlen sigilen don sen kelen kan yaasa an ka se ka se sɔrɔ nin ko in na min ye an ka denmisɛnw ye u yɛrɛ y'a yira sa ko hakilina ɲuman kɔni b'u la u labɛnnen don maa bɛɛ lajɛlen hakilila tigɛlen don nka min ɲininen don bi an ka ndolancilaw fɛ u ka se ka fɛn yira fɛn min b'a yira ka jamanadenw hakili sigi u ka entraîneur ko min ye Mali Tunisie ye k'a bɛna kɛ ndolantanba ye sabula conférence de presse kɛnɛ kan min ye Tom Sentif ye a ko kuma caman tɛ nin na koyi ko k'a fɔ ko n filila k'o tɛ nin na koyi n'i filila k'i bɛ bɔ tulon na ko wa k'ale ta kun ye gagner ko ye wa n'Ala sɔnna ma ko ale bɛ taa wa ale bɛ gagner ale bɛ se sɔrɔ fana min ye farikolo ɲɛnajɛ in ye a kɛnɛ kan ye ndolati minnu kɛra n'o ye ndolati 30 kɔ in ye Falaye ko kafu ale ye lisi dɔ bɔ jumadon k'a yira sa k'a fɔ ndolatana 11 min bɛ yen n'olu kɔni sen ngolo fa kosɛbɛ nka Mali anw t'a la dɛ hali n'o y'a sɔrɔ an qualifié don ka taa 8e de finale kɛnɛ kan wa an ka ko a gɛlɛyɔrɔ fana bɛna kɛ mun ye an ka farikolo ɲɛnajɛkɛla fila olu tɛna ye bi balontan in na koyi fɔlɔ o ye Amadu Aidara n'a b'a wele ko Dudu ale ye carton bilenman min ta ani Comore kan ndolatan na Falaye ko a ko ma wolo gɛlɛya wɛrɛ la wa sabula ko min ye FIFA kafu maaw ye u y'a yira sa ko ndolati fila ko min ye Amadu Aidara Dudu k'a sen tɛna ye o ndolati fila la min ye anw ka fédération maaw ye k'olu ko k'u bɛ wuli ka jɔ kɛ ka ɲinini kɛ ɲinini fana taara wolo kɔlɔlɔ wɛrɛ la Falaye sabula n'i y'a jateminɛ min ye wɔlɔfɔw ka Kalilu Kulubali o ye carton rouge ta nka o ta ye ndolata kelen ye anw da ye fila ye k'an ye wuli ka jɔ min kɛ e ko ko kɔlɔlɔ de tɛ wa an ka maaw fana kan ka ko dɔw ɲɛdɔn Coupe d'Afrique kɛnɛ kan yen kunun ko anw ka farikolo ɲɛnajɛ bɛ lakali maa minnu fɛ n'o ye journaliste sportif ye ani Burukina ta olu ye badenya ndolati kɛ Falaye farikolo ɲɛnajɛ in kɛra cogo i b'a dɔn Mali ale jouera ni Burukina maaw ye Burukina jouera ni Mali maaw ye min ye journaliste ye k'a banna fu ani fu la o ye tulondiya ye o kɔfɛ sa i b'a dɔn k'a fɔ ko kunun kun ye juma ye farikolo ɲɛnajɛla minnu bɛ yen sa misiri min bɛ yen n'o tɔgɔ dalen don Assane Dela n'o ye Maroc masakɛ ale fa ye ko min ye délégation caman taara ɲɔgɔn sɔrɔ ka seli yen kosɛbɛ Mali ni Burukina farikolo ɲɛnajɛkɛla minnu bɛ yen n'olu ye silamɛ ye olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ ani jamana wɛrɛ maaw u caman kɔni minnu bɛ Casablanca kɔnɔna na k'u taara misiri na ka taa seli ye kununko o b'a yira sa k'a fɔ ko min ye baara taabolo ko ale ka ɲi Falaye ko supporteru fana k'u fana ye labɛn belebeleba kɛ min ye an ka supporter jɛkulu bɛɛ lajɛlen farala ka kɛ jɛkuluba kelen Maroc taga in senfɛ min ye Adama ye n'o ye Adama Te Kulubali ye ale ni Jabate n'a ka jɛkulu maaw k'u ye bɛnkanw signé ye k'u bolonɔ bila sɛbɛnw na ye u bɛɛ lajɛlen jɛra ka kɛ kuluba kelen ye sɛgɛw olu senkɔrɔma donnoli la ko kɛlɛ ko a banna ni Ala n'a kira sɔnna a ma sɛgɛw dɛmɛni baara min na kɛ o dɔrɔn de la i n'a fɔ laada la an bɛ jeu pronostic sigi ndolantan fɔlɔ min bɛ yen o ye Senegal ni Sudan ye ni maa min sera ka jaabi sɔrɔ maa kelen de bɛ taa sen dɛ 2000 bɛ ci o tigi ma nka a tigi kan k'a ka jaabi ci
yani nɛgɛ kanɲɛ 14 cɛ o ye Senegal Sudan ye ndolantan filanan Mali Tunisie o fana ni maa min ye jaabi sɔrɔ maa kelen o fana ta ye 2000 ye fala ye min ye jaabi kan ka bila ka na yani nɛgɛ kanɲɛ 17 cɛ o la sa n'a b'a fɛ k'aw sen no tulo in na a bɛ se k'aw ka jaabi bila ka na min ye 90 25 27 13 90 25 27 13 95 25 27 13 95 25 27 13 a b'aw ka jaabi bila ka na o la yani nɛgɛ kanɲɛ 17 cɛ o ye Senegal o ye Mali ka match ye nɛgɛ kanɲɛ 14 o ye min ye Mali ka ndolantan ye Senegal ka ndolantan ye an b'a fɔ sa ko Ala ka sebaw gagné min ye kafu ka farikolo ɲɛnajɛ ye Ala ka ko tɔ bɛ sinsin fala ye ni Ala sɔnna a ma fɛn fɛn mana bɔ a kɔnɔna na a n'a kɛrɛfɛ kow la an na o da maaw tulo kan ni Ala sɔnna sini a k'an bɛn Ala ka tile hɛrɛ cɛ Ala ka sɔn ɲuman ye sɛgɛw Ala ka sanra yɛlɛ don u ma bi Tunisie ale sanfɛ i n'a fɔ Tunisie yɛrɛ an n'u ka bɛnko 5 la Coupe d'Afrique kɛnɛ ka fala ye an y'u dasi siɲɛ 3 fila kɛra 2 ni bin ye u ma deli k'an tɔn terege fɔlɔ bi fana kana an tɔn terege ne kɔni hakili bɛ min na o ye Tunis 94 ye Sumayila Kulubali ani Moribo Sidibe olu ye nisɔndiyaba jigi Bamako a don hakili la maa caman bɔra o kalama sabula CAN 94 o yɛrɛ de kɛra Mali yɛrɛ segiliba ye kabini Yaoundé kɔfɛ ka na ye Coupe d'Afrique éliminatoire gagné na ka se ka taa Coupe d'Afrique kɛnɛ kan an bɛ dugawu kɛ sa o ɲɔgɔnna Ala k'o nisɔndiya da an ma bi jamanadenw bɛɛ lajɛlen i yɛrɛ an bɛ surɔ an ka invité da k'olu sɛgɛnnen don Faransi dɛ ko Mali n'a cira k'olu tɛ se ka bɔ kɛnɛ ma tuguni donc an ka dugawu kɛ sɛgɛw u k'u cɛsiri u ka se ka se sɔrɔ bi a k'an bɛn waati wɛrɛ an balimaw a y'a fɔ tare Agri-Sup Bamako min ye sanayɛlɛ kalanso ye sɛnɛ baganmara ale ni jɛgɛmɔ ni vétérinaire k'an ka jamana kɔnɔ a siɲɛ fɔlɔ nin y'o dayɛlɛtɔ ye Bamakɔkaw fɛ yen École supérieure privée des sciences et techniques agricoles Sotiba Bamako yan min ye maa min b'a fɛ sa ka kalan kɛ sɛnɛko ta nasira fɛ baganmara jɛgɛmɔ vétérinaire ani sɛnɛ ta sira bɛɛ lajɛlen fɛ i wasa don Agri-Sup la u n'u ka système LMD ni maa min b'a fɛ ka DIT kɛ sa ka ɲɛsin reproduction animale incinération artificielle animale ma i bɛ se ka taa ye minnu fana b'a fɛ ka licence kɛ en médecine vétérinaire olu fana bɛ se ka taa ye min ye DIT reproduction animale ale ni incinération artificielle animale o bɛɛ lajɛlen kalan bɛ kɛ Agri-Sup la Bamako tɔgɔ sɛbɛnw olu bɛ daminɛ min ye novembre kalo tile 10 ye ka taa bila sa fo min ye kalanta olu waatiw la maa minnu mana yen sugandi i kɔni b'a dɔn i bɛ wasa sɔrɔ sabula min ye baganmara jɛgɛmɔ ka taa se vétérinaire baaraw ma o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yen tɔgɔ sɛbɛn siraw sa olu ni tɔgɔ sɛbɛn ko ni sɛbɛn fɛn fɛn bɛ k'a la i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira la min ye 74 98 74 47 74 98 74 47 min ye Agri-Sup Bamako ye a bɛ Bamakokaw fɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sotiba Stade Malien ale ka ndolati kɛrɛ kɛrɛfɛ n'aw taara ye don o don k'aw bisimila ka ɲɛ Jules Jean B Kone vétérinaire don wa min ye kalanso in ye a tigi ye ale yɛrɛ ye a y'aw boli joona sabula min ye kalanyɔrɔ in a kalanso a hakɛw dɔnnen don